Mali kunnafoni jabaran lajɛbaw aw minnu bɛ k'an filɛ Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkan ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo a ka wagati o cogoya la bi ye sibiri décembre kalo tile 31 san 2022 an ye ɲɔgɔn sɔrɔ kokura an ka jɛmukan ale kɛnɛ kan ni o ye bɛɛ ka kuma ye bɛɛ ka kuma ye jɛmukan ye min na a bɛ sigi Mali kunnafoni jabaraniso ɲɛmayaso fɛ sibiri o sibiri k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 11 fo ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 12 ma ka kumada di bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ ka se ka i ka hakilina ni ka o fɔ fasoko la an ye masa Ramani deli sibiri tɛmɛnen k'a ka bi sibiri ni ka o yirana invité kuraw olu bɛ an bolo kɔrɔ masa Ramani o kan ye an bɛ masa ye ale fo a ka o bonya la bi invité fila wɛrɛ bɛ n bolo kɔrɔ yan nɔ aw ni ne an bɛna jɛ k'a dɔn invité minnu ni olu bɛ an bolo kɔrɔ n kɛnɛya fan fɛ n balimakɛ i ni ɲankuma ɲantuma somɔgɔw bɛ alhamdulillah kodi baasi t'i la dɔnni i bɛ se ka i tɔgɔ ni jamu fɔ an lajɛbaw ye nin waati in na ani bɛ jɔyɔrɔ min na de l'état civil ne tɔgɔ ye Jara Mahamadou mais bɛɛ bɛ n dɔn tɔgɔ min na o de ye Raskebe n ye kunnafoni dila ye chroniqueur Jarakɛ i bisimila saha o ye ne balimakɛ ye ayiwa kelen wɛrɛ bɛ numanya fan fɛ ale fana bɛna tɔgɔ n'a jamu fɔ ka tila ka a jɔyɔrɔ fɔ aw ɲɛna balimakɛ salamu aleykum aleykum salam ne tɔgɔ Lieutenant Dawuda Konate ne ye Mali kasobon baarakɛlaw n'an b'a fɔ olu ma ko les surveillants de prison dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko les pénitenciers olu ka lafasalitɔ min bɛ yen n'o ye section syndicale des surveillants de prison affiliés à la centrale démocratique des travailleurs du Mali donc ni camarade tɔw minnu bɛ INTM la ani CSTM na an faralen bɛ ɲɔgɔn kan ka kɛ synergie ye ne y'o kuma lasela ye i Konate nali diyara n ye yan'an ka jɛmukan yɛrɛ sigi n b'a fɔ aw fila bɛ ni ce aw nana an ka wele o jaabi ayiwa an ni surveillant de prison de bɛ ɲɔgɔn bolo bi dɛ an bɛna jɛmukan ni ka o daminɛ an b'a daminɛ ni question fɔlɔ min fɔra ni balimakɛ an bɛ se k'a fɔ ko bi ye san 2022 an bɛ k'ale kuncɛ an bɛ ka se a kuncɛ ma yɔrɔ ma yala i bɛ se k'a fɔ n ɲɛna san 2022 in kɛra cogo di e yɛrɛ bolo n b'i fo o ɲininkali la ka foli kɛ Mali kunnafoni baarakɛla ni a lajɛbaga bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ Mali kɔ kuma kɛ jɛ fɔnfa n kɔrɔkɛ k'a fɔ Konate ani ce a ka wulikajɔ la d'abord san 2022 an b'a ɲini Ala fɛ a y'a ɲuman tɛmɛ hɛrɛ la Ala ka san caman yira an bɛɛ lajɛlen na degun minnu kɛra san 2022 kɔnɔ ne bolo ne t'a fɔ ko degun don ne b'a kɛ obstacle ne b'a kɛ lajarabi de ye Ala ka lajarabi ninnu Ala ka a to a ka kun an fɛ a ka kɛ leçon ye an ma min bɛ se k'a to san 2023 miirina kura ni baara kura minnu ni an bɛna olu ta u ka se ka kɛ hɛrɛ la san 2022 ɲɛnɛmaya min kɔnɔ ne bolo ne ye leçon kelen dɔrɔn de sɔrɔ a kɔnɔna na o leçon kelen jumɛn o ye jumɛn ye o k'a fɔ ko yɛlɛma min ni fasodenw bɛ a nɔfɛ a yɛlɛma su ma ko fɔlɔ a dugu ma jɛ o kelen kɔnɔna na n bɛ jigin dugu ma ka kelen wɛrɛ fara kan o jumɛn ye tuguni k'a ye k'a fɔ ko malidenw bi fɛ yɛlɛma ka nati nka yɛlɛma yɛrɛ ye fɛn suguya min ye an yɛrɛ t'a dɔn yɛlɛma sira bɛ taa cogo di donc san 2022 ni ne ko n bɛ kuma kɛrɛnkɛrɛnnenya la n b'a fɔ an nimina ni espoir de ye espoir min tun bɛ peuple la ko an ka taga ɲɛ Mali kura san 2022 i ye fɛn fila de mɛn Mali kura refondation donc refondation in ni k'i b'o ta i bɛ se k'a fɔ ko o ye Mali kura dɔ ye mais refondation Mali kura fasodenw bɛ min nɔfɛ ɲɛmaa yɛrɛ ko min san 2022 ni an bɛɛ y'o kuma fɔ ne ma o su kolo ye n ma a dugu jɛlen fɔlɔ ne bɛ se k'a fɔ min ye n ye leçon fɔlɔ min sɔrɔ a kɔnɔ san 2022 min yɛrɛ marqué o kɛla o de ye. o ye monsieur Konate e ta ye jumɛn ye alhamdulillah an bɛ Ala fo ka kira barika da ka foli ka lase aw ka baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma ani aw lamɛnbaga n'aw filɛbaga bɛɛ lajɛlen ka maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo ka Mali finitigilaka bɛɛ lajɛlen fo tout corps confondu corps ma bɔ corps la finitigilaka bɛɛ ba kelen fa kelen fɛn o fɛn bɛ sɔrɔ position fɛn fɛn na bi ko Ala k'u dɔn jugu kalo dibi la effectivement fɔ cogo min na an bɛ san 2022 dernier tournant la an bɛ se k'a fɔ bi y'a don laban ye an bɛ Ala barika da nin tile 365 in min n'anw y'a sɔrɔ bi an bɛ Ala barika da donc an bɛ dugawu dɔn kɛ minnu tanyana Ala k'u jigiyɔrɔ ɲa ko ni ma kan bɛn minnu banalen don Ala ka lafiya d'u ma gɛlɛya bɛ minnu kan Ala ka gɛlɛya b'o kan san 2022 in an bɛ se k'a fɔ an ye enseignement caman tira kɔnɔ gɛlɛya ta sira kan
jamana yɛrɛ kan ka taa lakana bunanku kan ka taa bila politique ko la ka taa bila climat social la no o bɛ anw yɛrɛ considéré en tant que syndicaliste parce que an ka action bɛɛ bɛ taa dans ces cadres là défendre l'intérêt du personnel et puis la sauvegarde aussi des acquis donc o kɔnɔna gɛlɛya caman kɛra kɔnɔ mais adamadenya y'o ye mɔgɔninfin ka bɔ ani ka saya c'est comme ka bɔ point dɔ la ka taa point dɔ la donc o point ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ bite obstacle caman na donc o ye adamadenya taabolo yɛrɛ ye mais o kɔrɔ tɛ k'a fɔ i b'i sigi k'i bolo da i sen kan donc minnu ma ɲa ni Ala sɔnna ma an bɛ disposition ta pour que olu ka ɲa 2023 kɔnɔ donc minnu ma ɲa k'an bolo leçon ye voilà un peu en résumé an ye min faamu 2022 kɔnɔna la syndicat ko kɛlɛ bunanku kɔnɔna la bɛɛ b'i ta fɔ ka taa i ka manière fɛ o kuma la ne balimakɛ ka fɔ la lajarabi ye minnu sɔrɔ san 2022 in kɔnɔna la an bɛ Ala deli Ala ka bɛɛ ka lajarabi kun i la bari maa fana tɛ se ka kɛ k'a bɛɛ bɛ jɛ i la ka tila k'a bɛɛ fana go i la ɲɔgɔn fɛ o masa in tɛ a bɛ fɔ cogo min na ko l'actualité oblige Monsieur Jara kunu an y'a ye bɔlɔlɔkana fantan naani bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko Ivoirien ka fintigila ka 46 min bɛ minɛni bɛ an ka jamana kɔnɔ yan nɔ u ka kiiri kɛra donc kiiri kɛlen a yirala k'a fɔ ko san 20 kaso o dira u ma a tila u donna ni maramafɛn minnu ye maramafɛn ninnu fana minɛna u la san 20 kaso muso 3 minnu tun b'a la olu ta kɛra badabada kaso ye hakilina ye mun ye ni kiiri in na d'abord fɛn dɔ bɛ yen a kuma fɔli kun man di waati dɔ la mais an y'a fɔ waati an sɔnna an fa ka neni an sɔnna an ba ka neni an sɔnna an ka buruja mais adamaden mana sɔn hakilina min ye i b'o dan kɛnɛma yan la raison est la chose la mieux partagée au monde adamaden bɛɛ jɔnna a sɔn fɛn na fo n'a kɛla ka kile kiiri min kɛla ni condamnation kɛla d'abord fɛn dɔ bɛ yen n'i ye maa minɛ surtout maa 20 ma 40 kɔ ka u datugu olu tɛ se ka bɔ ka bila ka taga so ten jamana kɔnɔ jamana min ko a bɛ fɛ ka sen kura ta ka tagabolo kura ta il faut que jugement ka kɛ décision dɔ ka bin min bɛ se ka to kɔfɛ ni baara kura minnu bɛ kɛ o bɛ kɛ mais d'abord ma 46 in en tout ma 49 de kunu an ka maaw hakili jigi u kun nana an ka jamana kɔnɔ u donna togoya dɔ fɛ togoya min don togo ma ɲɛ ni an bɛɛ y'a décréter k'a fɔ ko min kun ka bonya u kun ka don sira minnu fɛ u ma don u siraw fɛ o de kɛra sababuya ye anw fɛ yan bi Mali kɔnɔ a fɔra ko u nana sira min se ka to maa bɛ siga est ce que ninnu kun tɛ fɛ ka kojugu ta kɛ ka an sɛgɛrɛ wa u minɛna mais a don ne bɛ maa fɛ maa min y'a fɔ maaw ye certes ma 49 in Ivoire fintilaka ninnu n'u donna anw fɛ yan u don togo ma ɲɛ a man kan sariya b'a kɔn u kan ka minɛ mais kuma min bɛ k'a fɔ k'u kun nana coup d'état de kɛ n k'u ka peuple malien bonya maa minnu bɛ ka nin kuma fɔ u ka malidenw bonya u ka coup d'état ko kuma bila kɛrɛfɛ. E ka fɔlɔ b'a yira k'a fɔ ko ninnu tɛ se ka coup d'état kɛ fanga la. Force spéciale ma 49 olu ka na pankuru sira fɛ kamaa sɔrɔ don siraw bɛ Mali ni Côte d'Ivoire cɛ don sira min i bɛ don ka bɔ hali sɛ t'a dɔn k'i donna ka bɔ Mali kɔnɔ je parle en connaissance de cause entrée 3 bɛ Mali kɔnɔ maa minnu tɛ Abidjan ka na don sira caman de bɛ yen Zégoua bɛ yen Tɛnkɛrɛla sira ninnu bɛ yen o caman bɛ yen frontière Mali ni Abidjan ni ɲɔgɔn cɛ duguma sira ka don ka na hali ni dɔ ye ti ɲɔgɔn ye ne ko o kɛla ɲininkali fɔlɔfɔlɔ ye ne ye min tɛgu n yɛrɛ la est ce que ni ninnu tun bɛ fɛ ka na coup d'état kɛ est ce que a kun sera u ka na pankurudi sira fɛ wa. nka o ni maramafɛn minnu nana dun. ni maa min bɛ fɛ ka coup d'état kɛ est ce que maramafɛn bɛ se ka don avion kɔnɔ ni kɔni donna ni maramafɛn avion kɔni kɔnɔ o kɔrɔ de ye ko a ka ye k'a fɔ ko armement bɛ ne bolo je pense que o ye kunu kumaw ye quoi n'an ka mɛ na nin débat in sigi kan an bɛ heure fila kɛ nin kan a ti ban n bɛ k'a f'i ye don u nana ni armement de ye habillé en tenue militaire armement b'u bolo pankuru sira fɛ jɔn bɛ se ka na jamana wɛrɛ kɔnɔ pankuru jigi sira fɛ ko a ti dɔn ko e ye masuguya min ye kamaa sɔrɔ duguma sira bɛ yen i bɛ don ka bɔ a ti dɔn ko hali i donna ka bɔ yɛrɛ
maaw bɛ se ka maramafɛn bila i kun sagi kɔnɔ arme minnu démonté n'a ye ja a den 20 bila i kun i ka don kari kɔnɔ i bɛ don Bamakɔ c'est-à-dire i ka sagi tɛ f'i ye jɔn bɛ se k'o contraire fɔ Mali kɔnɔ qui poste ninnu na mun de bɛ kɛ carte d'identité de bɛ yira carte d'identité t'i kun a date bannen don photo man ɲi 1000 sara 2000 sara jɔn ka saga bɛ f'u ye Mali kɔnɔ n'i bɛ don Mali kɔnɔ yan bisi kɔnɔ na fo n'a daminɛ janvier la kare kɔnɔ de bɛ lajɛ bagaji minnu bɛ yen u b'u labɔ ka lajɛ mun b'a kɔnɔ mais saga dɔ min b'i kɔ la on ne le fouille pas donc ne kun ko a wagati kurutago kuma min bɛ maaw da dɛ n ko u ka o de bila j'ai dit à l'époque il y a eu ce qu'on appelle un dysfonctionnement administratif. nka monsieur Jara ni ne ye ka kuma faamuya sisan e bɛ fɛ k'a fɔ ko sɔrɔdasi ninnu donna légalement quoi. n b'a fɔ n ko donna non j'ai dit il y a eu quand tu parles de dysfonctionnement administratif, donc égalité, c'est-à-dire légalement, comment tu sais qu'il faut il y a un dysfonctionnement administratif. Donc, après la fois 600, ni qui ben na Mali qu'on a fourni n'a, quand je me gagne, Joloma Ewole, Mali qu'on a fourni maman Ewole officiellement, et qu'à boire granado kakado qui vient ici plateau sans fait. Il n'a couru là. Il n'a couru là qu'on. Il n'y a pas fait un mais mamie ou le connaît. Voilà. Donc, pour dire que nous devons Sharab, il est blanc, donc, à l'époque, le Mali a combien de forces spéciales? Un pays comme le Mali, qui se dit fier, qui se dit, c'est-à-dire qu'on a une armée qui monte en puissance. Comment est-ce possible que, c'est-à-dire 49 militaires peuvent venir chez nous et faire un coup d'état? Donc, au Mali, armée mais au kuma bana donc minkela kiri tigala mort de kiri ketan kiri kala kaba jabe munu bola ko samuga donc amina sika laje yala président mina nunu gracier wa no ga yafuma yala oh décision quoi du même benata mi mena to nunu be bla oh parce que c'est dans moi kuma do fo ko ma nunu ma bla délai de kono ko olu fana bɛ na sanction économique dɔ bi an kan sanction dɔ bi Mali kan minnu ka ca ɔ yala o kuma ne y'a to kiiri tɔ teliyala wa kelen filanan yala ninnu condamné min filɛ pour 20 ans u bɛna taa san 20 de kɛ kaso kɔnɔ wa walima ɲininkali sabanan maa ninnu bɛna bila président fɛ wa walima kiiri kura jumɛn bɛ na kɛ ou bien sariya kura jumɛn bɛ ta walima tagabolo kura jumɛn bɛ na bɔ min bɛ se ka to ninnu ka bila ka t'u fɛ yen a kɔni bɛ bali ne la en tant que Raskebe ko ninnu ka san 20 kɛ kaso kɔnɔ. A bɛ bali ne na. Donc o b'a yira k'a fɔ soit u bɛ taa kaso k'u ka jamana kɔnɔ soit u b'a kɛ an ka jamana. Ayi a fɔ soit an m'u bila. U labila yanni CEDEAO ka. Est-ce que n'o bi jɔ tɛ kaso kɛ bilen dɛ. Yanni CEDEAO ka nka ne balimakɛ est-ce que nin kunnafoniya carina cogo min na bɔlɔlɔ kan est-ce que nin y'a carin cogo ye wa. K'a cari cogo di. An ma communiqué officiel ya kan an kɔni y'a ye bɔlɔlɔ. Communiqué officiel kɛla. Ok donc ne de m'a ye sûrement. Voilà ne m'a ye sûrement. Communiqué kɛla. Donc communiqué kɛra a bilala mais. Décision bɔra ka ban. U kun ka bɔ ka décision fɔ bamanankan na mɔgɔw ka se k'a faamuya parce que langue ye fɛn dɔ ye n'a fɔra tubabukan na k'a sɛbɛn ten k'a bila ten bɛɛ b'a ta i ka manière la k'a bayɛlɛma ten k'a fɔ i ka taa la yala est-ce que an ka jamana marabagaw yɛrɛ kun man kan tɛ k'a lajɛ ka bɔ ka kuma fɔ an yɛrɛ ka kan na k'a fɛsɛfɛsɛ mɔgɔw bɛ se k'a faamu cogo min na. Maro ni kɛlɛ bɛ Mali kɔnɔ bi mɔgɔw bɛ ka kɛlɛ min kɛ o ye ni kɛlɛ in de ye o de ko ka an yɛrɛ ka fɛnw ɲɛfɔ ani an ka kan na an bɛ se ka faamu cogo min. C'est là je soutiens beaucoup cette hypothèse. Une hypothèse ne b'a fait ne kama parce que langue ye fɛn dɔ ye n'i ye kuma ɲɛfɔ ni kiiri in kɛra cogo min na sariyaden mun ta la kisɛ mun ta la n'a ɲɛfɔla an ye an ka kan na an bɛɛ bɛ kan min mɛn a faamuyali bɛ nɔgɔya anw ma donc mais a fɔra tubabukan na an bɛɛ tɛ tubabukan mɛn kelen filanan yɛrɛ ye min ye sariya kuma bɛɛ tɛ se ka kuma kɛ yɛrɛ terme juridique kɛ i bɛ se faransi la cogo cogo mais ni terme juridique fɔra dɔrɔn n'i tɛ fɛn dɔ dɔn i b'i da de o de y'a to n tɛ ka don a kɔnɔ na donc pour dire que a kun ka kan ɲɛfɔli kɛ an ye an ka kan na mais problème ye min ye n'u tora k'a bɛɛ ɲɛfɔ an ye an ka kan na a kuma bɛ caya dɛ. Donc u b'a dɔw to dogo la Konate yala e hakilina ye jumɛn ye Lida. Par rapport à sujet d'actualité, bon, moi, je me réserve
de me prononcer sur cette question pour plusieurs causes. Parce que je suis en entité syndicale de là, donc souvent des questions politiques juridiques. Je suis candidat de là, je suis casquette de donc je suis fini donc je suis rétabli. Donc il y a des questions de si ça tend un peu à des questions politiques, donc il y a une prononciation de Guélénia au coron. Ou on a des salaires blancs, la surtout le secteur de la justice de là, souvent à des familles de Guélénia. Maintenant, si question de donc qui a trait au climat social, relative aussi à la syndicalisation, aux revendications, donc au casquette de coron. Donc question diabolique quand on peut se gagner. Autre problème. Autre problème. Ça finit mais bicana. Amène aux questions posées. Amène ta au strafé. Et anya e ka fo dogo kun jante menina. Awie clé de madame Barablake. Évidemment. Ka sawiya ke aw be ka laɲini dɔw kɛ o laɲiniw ma se ka sabati tile dama baara bila in kɔfɛ a bɛ komi aw bɛna baara bila wɛrɛ kɛ ko kura yani an ka se o ma kun jumɛn de ye aw se fo ka taa se baara bila ma. D'abord yani an ka se o ma fɔlɔ n'i y'a jateminɛ depuis coup d'état kɛra k'a sɔrɔ déjà syndicat bɛɛ bɛ wuli ka jɔ la revendication kɛ ka hakɛw ɲinini na donc coup d'état kɔfɛ syndicat caman ye ka activité syndicale sursoir ka da jamana taabolo kan bon fo kana bila ko nana sigi sen kan dɔɔni 2022 kɔnɔ n bɛ se k'a fɔ événement min yɛrɛ taara dɔɔni syndicat baara binanku kan n'a ye mɔgɔw bila dɔɔni ka bal bila à terre depuis IBK fanga bɛ yen u y'an k'u bɛ conférence sociale dɔ kɛ o conférence sociale dans le domaine du travail pour que ka syndicat bɛɛ lasigi an bɛɛ ka taa sigi an ka kuma jamana bɛ se ka mun kɛ baarakɛyɔrɔ la jamana bɛ se ka mun kɛ baarakɛlaw ye pour que furugu min bɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o ka ban injustice ni disparité ni discrimination min bɛ baarayɔrɔw la olu ka ban donc o événement kɔnɔna la o nana bɛn organisation nana bɛn ni embargo ye bon CEDEAO ni UEMOA ye embargo sigi Mali kan par rapport souvent à beaucoup d'autres questions donc o la syndicat bɛɛ kɔni y'i ka kɛlɛkɛ bɛrɛ bila k'i ɲɛsin jamana ko ma malien bɛɛ y'i ka kɛlɛkɛ bɛrɛ bila k'i ɲɛsin jamana ko ma laɲini kun ye min ye n'an sɔnna o gɛlɛya ma n'o gɛlɛya banna n'an nana so donc an ka sigi an ka fɛn dɔ fɔ fɛn min na malien bɛɛ bɛ se ka dama ka ɲa i n'a fɔ an ka constitution n'o y'an ka loi fondamentale o b'a fɔ cogo min na ko malien bɛɛ dama ka kan sans distinction de religion de culture ou de race donc an kun b'a miiri baaraw bɛna taa k'o bolo kan donc an nana ye conférence sociale kɔni kɛra parce que ni conférence sociale kɛra syndicat bɛɛ kun bɛ yen an bɛɛ taara an sigira an kumana Mali baarako yɛrɛ kan Mali syndicat ko yɛrɛ kan laɲiniw bɛ cogo min na injustice bɛ yɔrɔ min na disparité bɛ yɔrɔ min na olu bɛ se ka corriger cogo min na donc an bolo o baaraw bɛna teliya donc pour que an ka se ka taa signature de pacte social la pacte social de b'a jira k'a fɔ maintenant syndicat bɛɛ jɛra a ma nin san 5 in kɔnɔ jamana bɛ nin kɛ baarakɛyɔrɔ la bon o recommandation bɔra mais an nana ye gouvernement bɛ ka jouer temps kan le gouvernement fait la politique de gestion de temps c'est-à-dire ka kow la sumaya jusqu'à ce que o ka taa poste de sortie sɔrɔ donc o ye ka bana dɔ furakɛ ka bana dɔ créer an kun ma bon o ko bɛ taa cogo min na donc o tɛna syndicat sigi tugun k'u bolo da o sen kan sinon a kun ka gɛlɛn conférence sociale ka tɛmɛ juste quelques semaines ko syndicat ka préavis de grève déposé ça veut dire que la conférence sociale a échoué elle n'a pas eu son sens c'était quoi de maintenir une accalmie dans le domaine du travail c'est-à-dire que ka basigi na baarakɛyɔrɔ la ka furugu dɔ ka baarakɛyɔrɔ la bɛɛ ka bila ka hakɛ kɔnɔna la mais maintenant o dossier fana bɛ ka sira min ta parce que conférence sociale ye recommandation dɔw de kɛ o recommandation fana kan ka bila dans un chronogramme c'est-à-dire u bɛ appliquer cogo min na k'a da point envergure kan donc maintenant n'i nana procédure wɛrɛ kɛ ka terme de référence bɔ ka taa pacte social la syndicat k'o analyser aw k'o valider ka tila ka chronogramme bɔ syndicat k'o lajɛ aw k'o valider finalement 2023 bɛ ban k'a sɔrɔ fɛn ma kɛ donc pour dire que syndicat fana nana wuli ka jɔ la tugun an bɛɛ donc an fana nana o dansi kɔnɔna la donc o kɔnɔna la sikafo dɔ tun b'anw ni gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ san 2021 kɔnɔna la donc syndicat caman y'a jira k'a fɔ ko mɔgɔw bɛ recruter ni diplôme kelen ye mais n'u taara baarakɛyɔrɔw la i b'a sɔrɔ danfaraba b'u ni ɲɔgɔn cɛ sarako bunanku la k'a fɔ k'o ye injustice de ye parce que diplôme min don a diplôme bɛɛ bɛ sɔrɔ Mali école kelen de la donc e ne se ka jɛ ka taa kalan kɛ an ka bac sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ o bac kelen k'a permettre ka baara di ne ni e bɛɛ ma Mali jamana kɔnɔna la mais kana ye ko sarako kɔnɔna la k'i bɛ taa sɔrɔ e ni ne ni ɲɔgɔn cɛ danfaraba bɛ yen donc an ko a tɛ faamu
donc au cadre qu'on a là donc document d'autara non b'a fɔ ma ko l'ordonnance 2021 03 PTRM du 16 juillet 2021 fixant la grille unifiée des personnels relevant du statut des fonctionnaires de l'État, des collectivités territoriales, des statuts autonomes et des militaires. Au ordonnance in bayira k'a fɔ maintenant à partir de là statut fɛn o fɛn bɛ ni grille unifiée b'a la donc ko k'o giriw bɛɛ bɔ yen k'o fara ɲɔgɔn kan donc dorénavant tous les fonctionnaires civils et militaires du Mali au bɛɛ kun kan ka sara sur la base d'une même grille. O de ordonnance in hakɛ. Minnu ka kalan ye hakɛ kelen ye. Olu ka sara ka kɛ hakɛ kelen ye. U ka sara tɛ se ka kɛ kelen ye mais u ka sara traitement de base de bɛ kɛ kelen ye parce que sara bɛ traiter à 3 niveaux. Traitement de base bɛ yen n'an b'a fɔ ma ko traitement indiciaire o ye la valeur indiciaire multipliée par les points d'indice o ye traitement de base ye. Mais maintenant les accessoires liés au salaire n'an b'a fɔ ma les primes les indemnités les charges familiales n'o nana fara a kan a bɛ fɔ ma ko le salaire brut. Bon maintenant ni état fana ka hakɛ ye min ye taxe n'o nana bɔ a la ka ban a bɛ fɔ o ma ko salaire. K'olu bɔ sara la. Voilà o de salaire ye. Mais salaire tɛ se ka kelen ye salaire brut tɛ se ka kɛ kelen ye mais min bɛ se ka kelen ye o ye traitement d'indice de traitement de base ye c'est-à-dire grille bɛ o de fɔ k'a fɔ maintenant ni kuru hakɛ ni kuru hakɛ in de kan ka multiplier ɲɔgɔn na o de ye ka salaire de base ye kɛlɛ b'o de nɔfɛ o de kan ka kɛ kelen ye mais an nana jateminɛ o ordonnance in nana problème dɔ créer hari min tun tɛ yen. A nana problème dɔ créer min tun tɛ yen hari injustice kɔrɔ min tun bɛ yen ni ordonnance nana o tɔ juguya donc n'i y'o ordonnance n'a a décret lajɛ i bɛ taa sɔrɔ ordonnance la a bɛ fɔ ko grille unifiée mais les décrets d'application a bɛ fɔ fana ma ko grille unifiée mais n'i taara document ɲɛfɛ le document annexé a bɛ fɔ ma ko la grille adaptée. Donc juridiquement il y a une bataille juridique qui est là donc une chose unifiée n'est pas synonyme d'une chose adaptée. Unification ça veut dire ici tous les fonctionnaires militaires et civils ayant intégré avec les mêmes diplômes doivent commencer avec les mêmes indices. C'est pour dire que n'aw taara ni bague ye aw ka traitement indice la o bɛɛ kan ka kɛ kelen ye mais aw ka danfaraw bɛ kɛ primes ni indemnités ni charges ye parce que kɔriw tɛ kelen ye fonctions tɛ kelen ye donc o primes tɛ se ka kelen ye mais problème b'o grille de nɔfɛ donc pour dire que à partir de là grille adoptée en son temps anw surveillant de prison an balima polisilakaw sapeur pompier ani les corps préfectoral anw de ko k'an ma jɛn n'a ye parce que min b'a kɔnɔ o hakilina tɛ grille yɛrɛ ye donc avant que police ni sapeur ka militariser donc an bɛɛ wulila kɛlɛ la donc gouvernement ye commission dɔ sigi au niveau du ministère de la fonction publique k'a lajɛ ko bon maintenant effectivement fɛn dɔw kɛra kɔnɔ minnu ma bɛn donc k'an ka a lajɛ k'olu fɛsɛfɛsɛ an y'olu baaraw kɛ maintenant o donna circuit la o de bilala ka taa fɔ ministère des finances la pour que ka se k'a lajɛ a bɛ se ka bɛn jamana ma sariya la wari joli ma donc ko bɛ taa environ 29 milliards encore naani bɛɛ lajɛlen donc entre temps an t'o processus kɔnɔna la bon an balima policiers ni sapeurs olu nana militariser olu ka militarisation n'i y'o loi fana kalan à disposition dɔ b'a fɔ ces deux corps là vont bénéficier les avantages liés au statut de l'armée c'est pour dire que olu ka jiri ko problème hali n'a y'a sɔrɔ furugu dɔ b'a kɔnɔ bi n tɛ n da dɔw la ça peut-être que ça leur intéresse là-bas ça intéresse au gouvernement de prendre sa responsabilité ka bɛɛ bila i ka hakɛ la bon o kɔnɔna la anw ni corps préfectoral dɔrɔn de tora donc là ni mɔgɔ naani bɛ dossier kelen na e ye dossier tile fila ye ka dossier fan kelen gérer ka kelen to yen ça veut dire i ye min ta gérer i yɛrɛ bolo bon nafa t'o la quoi anw dun fana ko jamanajɔ la i tɛ se ka lakana kuma fɔ n'i ma da maga surveillant de prison i tɛ se ka sariya labatoli kuma fɔ je défie quiconque n'i m'i da maga surveillant de prison la donc pour dire que anw fana tɛ malien de second degré ye ça on le dit et on les maintient o wulikajɔ de wulila an ye grève fɔlɔ kɛ an taara ni gouvernement sigira an ma bɛn fɔ la parce que n'i ye baara kɛ a man ɲi i y'a sɔnna k'a fɔ n ka baara man ɲi mais k'i ka baara corriger n'i k'i bɛ mauvaise volonté k'o la donc o b'a injuste kɛ min na ce dernier va prendre sa responsabilité donc an ye tile 5 baara bila k'o la an ma ɲɔgɔn faamu o banna semaine tɛmɛnen donc alamisa tɛmɛnen décembre kalo tile 29 an ye préavis kura déposé n'ala sɔnna an bɛna n da dɔw la o ye tile 10 baara bila ye an bɛ yɛlɛ dɔɔni o janyana dɛ an ma janya o y'a daminɛ de ye ka bɔ 5 la ka na 10 an bɔra 5 la an bɛna 15 la n'an bɔra 10 na an bɛ taa min na an b'a ɲɛdɔn progressivement an bɛ taa injustice ni c'est-à-dire discrimination min bɛ grille unifiée kɔnɔ pour ce qui concerne le surveillant de prison a kɛlɛ wulilen don a tɛ bila fa ka corriger n'ala sɔnna ma an bɛna n da don préavis na a ka kan ka lawalawala cogo min na inchallah ala ka nɔgɔya ne balimakɛ i bɛ se ka dɔɔni fɔ ale ka kuma la d'abord moi je suis Rasta bon moi peut-être toi je vais faire stand up get up and fight for your rights
wuli ka kɛlɛ kɛ ka kɛ nɔfɛ to fɛn fɛn bɛ se ka kɛ adamaden ka hakɛ ye foyi kana to foyi kan'i bali i ka wuli i ka kɛlɛ kɛ i ka o hakɛ nɔfɛ ko ala ka barika bɔ maa la maa min b'a sigi k'a bolo fila da sen kan a bɛ se ka wuli k'a ka hakɛ ɲini k'a fɔ ko a y'a ta to ala ma même le prophète Mohammed paix et salut sur lui o min ka bon n'an bɛɛ ye o ye kɛlɛ kɛ a ka hakɛ nɔfɛ donc maa min bɛ wuli jamana kɔnɔ k'a b'a ka hakɛ ɲini surtout argument minnu bɛ ka avancer au contraire tɛ k'a fɔ sariyakisɛ de fana bɛ yen olu kama k'a lawaleya ni hakɛ tɔ tora lawaleyali n'i ma wuli ka kɛlɛ kɛ o nɔfɛ i bɛ mun kɛ surtout jamana kɔnɔ jamana min tant que e ma wuli ka kɛlɛ kɛ tant que e ma wuli ka kule i ta nɔfɛ i ta d'i ma n'i sigi i bɛ sa dɛ jɔnya la dɛ donc je soutiens les surveillants de prison ne yɛrɛ delila ka fara u kan ka baara caman kɛ kunnafonidi sira fɛ a wuli ka jɔw la hakɛ de don mɔgɔ si ma jamana sirasuma yɛrɛ ko ten maliyɛn den bɛɛ ye kelen hakɛ la an bɛɛ kelen ni dɔ fana jɛla ka hakɛ la n'i sigi k'u lajɛ ni turu sera i yɛrɛ ma don min na dun donc u ka kɛlɛ k'u hakɛ nɔfɛ halisa n'i y'a mɛn an bɛ fɛn t'an sɔrɔ parce que maaw bɛ se kaso de ɲɛ ni maa tɛ ka kaso b'o fana garder tiɲɛna o ka gɛlɛn o kuma an bɛ n'i y'a ye kiritigila ɲɔgɔn kiritigila tɛ yen n'a ye maa minɛ n ka taa lase o yɔrɔ dɔ de la ni ye maa minnu bɛ olu lakanda n'olu t'u ka hakɛ kɔnɔna na n'olu k'u bɛ taa balabila la Mali kunnafoni bɛ datugu dɛ ala k'an kisi o ma donc je les soutiens surtout ala kana Mali kunnafoni datugu mais nin tɛ bali ne na i b'a dɔn Mali kɛla jamana ye bi i b'a dɔn depuis transition daminɛna maa caman y'u ka hakɛ ɲiniw bila kɛrɛfɛ parce que munna ko an bɛ fɛ ka tagasi kura de bɔ donc depuis 2020 maaw bɛ so maaw jɛla u ka hakɛ kɔ maaw ban wulili ma bon fɔlisen kelen donse kelen a kun fɔra ko embargo de b'an kan k'an ka to ni embargo banna embargo wulila ka bɔ an kan depuis kalo joli fo bi maaw ka hakɛw tɛ ka se ka sɔrɔ maaw bɛ yen dimi b'u kan u na wuli k'u jɔ u sen fila kɛ dɛ et surtout président yɛrɛ bɛ ka kulɔ a kuma ka ca dɛ ayi mais o hɛrɛ de ye jamana kɔnɔ o hɛrɛ de ye dɛ an k'o yɔrɔ bɛɛ sɔrɔsi fanga don an k'o yɔrɔnin bɔ a la tɛnitigi ninnu a t'olu ni maa cɛ fiyewu ne balimakɛ an y'a y'i ka bɔlɔlɔsira fɛ n'o y'i ka page Facebook ye i ye kuma caman fɔ l'autre jour i ko an ka jamana in kɔnɔna la yan nɔ e maa min bɛ yen nɔ i bɛ kuma sérieusement kala tɛ tɛmɛ e la n'i ma kɛ manamanakan fɔla ye jamana in kɔnɔ walima n'i ma kɛ kuma suguya dɔ fɔla ye jamana in kɔnɔ i ti jate i bɛ se k'a fɔ an ɲɛna kun min y'i bila o fɔli la o misali b'an kɔrɔ jamukan min bɛ na kɛ sisan n y'a dafalen bila bɔlɔlɔsira fɛ maa hakɛ maa lajɛ o ka dɔgɔ mais ni kuma pogotilen dɔ bɔla Konate da dɔrɔn Konate k'a dabɔ kama ka kuma de fɔ min bɛ dankari dɔ ka intégrité physique la non c'est-à-dire morale la dɔrɔn ka kuma dɔ fɔ dɔ ma min bɛ se k'o dɔgɔya dɔrɔn n'i y'o ta k'o bila bɔlɔlɔsira fɛ dɔrɔn i ka o audience lajɛ ani e yɛrɛ ka jamukan yɛrɛ bɛɛ degun minnu b'u kan hakɛ minnu t'u bolo n'a bɛ k'o kuma ninnu fɔ o tɛ mɔgɔ intéressé ça c'est entre parenthèses mais kuma t'o nɔfɛ laɲini ye mun ye Mali kɔnɔ bi aujourd'hui e ka culture ta i ka scène ta k'a lajɛ maa minnu bɛ ɲɛfɛ n'u bɛ fɛn sɔrɔ n'u bɛ ka taga ɲɛ baara dɔ min bɛ olu la ani maa minnu bɛ yen n'u tɛ ni fɛn t'u kunna n'u bɛ baara ɲɛdɔn qui sont professionnels olu ka sɔrɔ ani maa minnu bɛ yen n'u t'a ɲɛdɔn qui ne sont pas professionnels olu bɛ ka fɛn min sɔrɔ i k'a fila da ɲɔgɔn ma i k'a lajɛ dɔrɔn mɔgɔ bɛ dɔnkili la Mali kɔnɔ yan san 20 san 30 ils ont été dans des écoles d'art on n'a même pas besoin d'aller à l'école pour être un artiste bref tous les grands artistes sont ceux qui n'ont pas été dans les instituts d'art les grands journalistes du Mali là sont ceux qui n'ont pas fait une école de journalisme. Vous le savez, non? Parce que critique, prends la presse écrite, prends la radio, prends la télé. Moi, même donc des grands journalistes là, à Damena, ils n'ont pas été dans une école de journalisme. Donc, pour ne pas dire que fin de Kigata Kalanke,
Donc aujourd'hui, Mobé qui sont professionnels, des artistes, je prends exemple, artistes, Sam Mougan, Ubuka Bara exercer, ils sont professionnels, ils connaissent la musique. Musique est mieux au badon, accord est mieux au badon, gami est mieux au badon, temps est mieux au badon, voix est mieux au badon, peinture est mieux au badon. Mais je te dis, Ouloube Sigi, Kabola Desse, Agnoron Bolo Fanabe, qui sont professionnels, nous y a Santaniko Samwa qui est barala, ou ya Kalanka, Nyedo, ou Bake, de façon professionnelle. Ouloube Desse Kasigou, c'est une flasque. Kasigiso, Kabana, même Wakili Kata France, tu sais qu'à ça. Tu veux faut voir Tiouye, Maouye, Machitou demain, mais faut Dogata Douka, Kaboka vidéo que, Wallahi, Adama Debe Boy, Djen Royrola. Ka libu ira jena yaga hora menele yala hora me sera fin de mon nie de libu la hora me tablo janro yoro. Il est arrivé à sa fin. Moi était blé, c'était blé. Ndeme docteur Sola avec Sani Boloche hora me tablo janga délicat là parce qu'il n'a plus de solution. Arma demeta yoro ka bolo ja ay nyema ne mankene ay songan froke. Oui, c'est Dana. Maloya de Bihoranfa. Mais en cas où Jamana Konaya, Bi, nous qui sont professionnels dans leurs domaines respectifs, ou nous Banakada, ou tu fais ça. Faut qu'on a fait une câble à bola, ça fait. Quand tu filmes, quand il y a Jamana, ou tu dois se faire Wulikana, quand il y a évacué. Ou tu y a moment évacué à baisse la clé après. Eh. Ah, t'as fait que deux fois. Haya. C'est à quoi inde? Anga dofogana mami banana na le kambla ni wati doya à évacuer na mena chez le kofedli. Mais posez-vous la question atike ala kamo mais mimbe minumina qui ne sont pas professionnels ou bena qui fli duma qui kolongolo qui fli jila qui trukanga kuma kalama kelenti bu dakono watu be wuli ka million tradi uludema ka sodi uludema be to duma un maire d'oye conseil ka so tagadik ñogon bola doma obe commune rekono ma joli bey qui sont dans les besoins. C'est quoi d'être un maire? Revenons à la loi portant code de collectivité territoriale. Rastafara. Chara nous faut maire Gabara. Maire Gabara est Djoumé. Quelle est la fonction d'un maire? Maintenant Kelendrofié. Chara comme maire ma. Monsieur le maire, démissionnaires Mounoumbe qui n'ont pas été à l'école. Nous makala. Ko, c'est-à-dire, il faut une politique de réinsertion socio-professionnelle. Mamrou makala, nous mata école là. Démission nous bon fait. Comme merka centre de formation de job, ka olu kala métier là. Mère mi dougolo dit. Combien de mères? Je vais prendre les noms. Combien de mères mi dougolo dit job kala nima. Ay centre joli job combien de konana. Ko démission nous ta baraka konana. Cher Merma, monsieur le maire, la loi portant code de collectivité territoriale. Monsieur le maire, commune kono, muso minumbe, nous makala. Ko si yoro job, o muso kata bara degeye. Commune de maire yakaya. Me du golodi. Ayakaya, ay train jume di commune ma, nyani train di commune ma kata démission dige bara la. Mais a joli wortine bolo. Mais pourtant il distribue des parcelles. Omer Baradoy. Oh, Jamana Mina, prends les télé-web. Oui, en domaine qu'on a. La télé, c'est d'abord le contenu. Le média, c'est le contenu. C'est le programme. Télé-web, en télé classique, il n'y a aucune différence entre nous. La seule différence qui est entre nous, ça c'est le moyen de diffusion. Un mais diffusion qui est en ligne, ou le diffusion qui est par satellite ou par bouquet. Tu es d'accord avec moi? Oui. Mais aujourd'hui, tu as une télé-web, tu as ton programme, tu as ton flash info, tu as ton journal télévisé, tu as tes émissions. Il y a des émissions qui sont de façon professionnelle, avec des très bons contenus, des contenus riches de qualité de production, des contenus également. Et tes audiences faut et tes taïroshi. Mais Mamimbe, à tes télédons, à tes radiodons, à tes et communication digitale dons, à tes feuilles dons, il a son téléphone, il fait un live, il insulte quelqu'un, avec d'autres bourgeois,
Lui, il a des millions de vues. Mais par fini, c'est le Malien même qui est faux. C'est le Malien même qui n'encourage pas le sérieux. C'est le Malien même qui tue les talents. Mais ni moi, ma faux. Moi, je suis Rasta. Bob ko have no think at me kenji. Ko. C'est-à-dire, ni fin na Rasta ma quoi. Il faut le dire. Ko ali ni kanasta bomato me gigne ka faux. Les gens peuvent t'insulter, hein. Dominique Koko, CEDEAO, Malim Perlente Kabo, CEDEAO Kono. Nambola, garantie du mebe, Amboloko, Amesega, Angafranka, Aéré. D'autres fois, on fait, Katane Faf, ne Woulofa Ninga. Qu'est-ce qu'il y a déni? Qu'est-ce qu'il y a halala? Onega Kilne. Donc, j'ai dit aujourd'hui encore, les comédiens qui sont professionnels, les artistes qui sont professionnels, les jeunes entrepreneurs qui veulent travailler, ou le c'est Wartigouma, j'ai un spectacle à faire ces jours-ci. Mais faire un spectacle qui est, mais ok, vraiment, je vous encourage, hein, on te donne que 10 000, 15 000 francs, 20 000 francs, 10 euros. Mais c'est que ne sont pas professionnels, nous voulons couler femme fait, ou bien Jamou là, c'est de la perversion, ou bien millions sur. Et au même moment, un coco démissionne qu'à qu'est décédé. Et demain, une chronomie fil doit être fait sur. Et encore au démissionne qu'à vouloir du ou c'est un flacon. C'est là que j'ai dit, il faut que nous prenions un fort. Aïe, mamie dit un fort. Mamie me fait sur la straffe. À fouiller. On ne peut pas encourager de la médiocrité. Au Mali, ceux qui réussissent, c'est des médiocres. À Tchama. Les sérieux, les gens bons réussissent peu au Mali aujourd'hui. Secteur bêta, t'as télé web là, t'as télé là, t'as journalisme qu'on en a, t'as présentation là. Les présentateurs télé qui sont professionnels ne sont pas suivis et ne reçoivent pas de distinctions honorifiques. Trophée de Douma, fête de Douma, mais ceux qui ne sont pas professionnels, on va apprendre les enfants à être que des médiocres parce que les sérieux, les gens bien sérieux et professionnels ne réussissent pas. C'est malheureux. Tiens. Oh, voilà, vous nous mettez en Facebook, à cette direct là. Émission est à partager. Putain, à Manon, Allah. Oui. Mais c'est une année, enfin, yani balmake ka souffle. D'accord, c'est normal, c'est normal. Yani balmake ka souffle sur la fola. Ah, mais c'est une année, grève ko konna la. Iko ko abnata grève tako flana na. Effectivement. Effectivement, ça c'est la suite logique. On est tableau folo minta, no clé barablaye. Donc on a une évaluation que au grève koni Mali kasobon bi oroye. On a direction régionale tant en kononto, on a direction nationale. Grève suivra bella à 100%. Ça a été une réussite totale. BA suit. Donc effet minke, on a évalué la partie gouvernementale, on a évalué. Secteur de la justice, on a évalué à Mindi. Donc pour dire que y a un comme là. O wuli ka jo ko wulen do wa son soro tote a son soro tote tangal da yini masabati parce que bamana ko tan gabagurum be bolo min kan o de ba grinya do donc ita do ko injustice ka jugun funa série na série ma de ba don par exemple ni ya tabi ambe kelo kelela bi ça je le dis et je le maintiens. Mali lakana te sabati ambe min nyini tant que force de défense et de sécurité onu ñonche do be fi andoy. Ça, je le dis, je le signe et je le souscris. Tant que discrimination be finti la gaw ñonche fama ou yere bolo minako la ameme ñinanta soro. Ce n'est pas d'être noiseux de mauvaise mais c'est d'être juste et dire ce qui est vrai. Ni tara kelegero la ita ye ko jugu nana teme e la kata ni faga parce que ko ede ni président kadi ou ede ni fama kadi non ni kese bora marfa da kono Thomas Sankara l'a dit. Quand la balle sort du bout du canon, elle ne fait que transmettre le message de la mort. Et ce message peut être perçu par tout le monde. Donc pour dire que ni un mot bla bateau kelen kono, tu as l'obligation morale qu'on peut traiter pour la même mission. Ni mo kate réussi. La kana be damina kasobona, la kana be ban kasobona. Faut que Mali on kodon. La kana be damina kasobona, la kana be ban kasobona. Saria be damina kasobona. Ça va ban kasobona donc malien ko don donc ni yo yoro ke langolo nye abi kungola isola imatama bo de Mali système yedi domaine pénitentiaire amadon peuple fait minu nga ko do no fam vraiment don wera peuple so ba fa ko ni action fon fa ta kasa kasobon fam la ko ni ma nya kite sa ni ma do kaso kono ça veut dire que ma nyuma ki ma limana ite ala moye
i tɛ ala mɔgɔ ye mɔgɔw ye kasobonw jɔ ka entretenir diɲɛ kɔnɔ an bɛ kasobon historique dɔ de depuis les temps antiques fo kana bɛn temps colonial la kana bila temps d'indépendance kɔnɔna la c'est pour dire que limaniya baliya dɔrɔn de don fɛn o fɛn filɛ kaso bɛɛ kɔnɔ ninnu si ma kaso jɔ donc an y'o de fɔ waati la fama minnu ko do kasobon na n'u m'a jɔ ka dilan ka ɲɛ caman labanna kaso kɔnɔ caman b'a kɔnɔ bi donc pour dire que dingɛba de don a se k'a fɛrɛ k'a bonya mɔgɔ t'a dɔn i tɛmɛtɔ n'i bɛ pɔrɔkɔtɔ ka bila a kɔnɔ n'i bilala kɔnɔ k'a sɔrɔ i y'a labɛn lala i bɛ séjour ɲɛnama kɛ anw fana ta y'o de ye n'i m'a kɛ ka ɲɛ n'i taara an sɔrɔ i b'an sɔrɔ kɔnɔna la ye donc pour dire que kasobon ka bila bolo kɔfɛ o banna kasobon ko kana la dɔn o banna ni min m'a kɛ ka ɲɛ non n'i m'a kɛ ka ɲɛ n'i taara n'i ye min sɔrɔ an b'o de d'i ma la plus belle femme ne peut donner que ce qu'elle a n'i y'a dilan ka ɲɛ n'i taara dayɔrɔ ɲuman bɛ d'i ma n'i m'a dilan ka n'i taara min b'an bolo an b'o de d'i ma donc pour dire que u k'a kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye an kɔni b'a ɲɛfɔ maliyɛnw ɲɛna k'a fɔ u ka kasow bɛ minɛ ko minɛ famaw bolo an b'a ɲɛfɔ a t'an da jeni k'a sɔrɔ an b'a dɔn secret professionnel kɔnɔ donc o kɔnɔna la an ye wulikajɔw daminɛ nin wulikajɔ ninnu bɛ taa an ye ordonnance min f'i ɲɛna k'a fɔ ko n'aw ka diplôme ye kelen ye à l'intégration aw ka traitement de salaire de base ka kelen ye à travers l'indice mais o de ma kɛ fɛn in kɔnɔ o disparité de bɔnna an bɛna analyse comparative k'a la juste an bɛ don grève kɔnɔ n'i y'a ta anw fɛ agents bɛ recruter ni bague de ye n'i taara polisilakaw fɛ bague de don sapeur la bague de don n'i taara armée la pour intégrer à l'école de sous-officier de Banankɔrɔ c'est avec les bagues mais defu tɛ taa non defu tɛ taa defu bɛ taa corps dɔw la mais à l'intégration de diplôme an b'a ta bague la comme référence ka na licence la comme référence donc n'i y'a ta nin bɛɛ la nin bague bɛɛ bɛ sɔrɔ Mali écolesow de la o y a pas un bac pour le surveillant de prison un bac pour d'autres corps non non i b'a bɛɛ sɔrɔ Mali école kelen donc à partir de là n'i y'o bague bɛɛ bila balance kelen kɔnɔ impérativement ces différents diplômes doivent donner le même poids donc n'o b'o poids kelen di o tɛ se ka taa baarakɛyɔrɔ la k'olu mɔgɔw ka fisa ni ɲɔgɔn ye o donc ça veut dire que jamana marabagaw yɛrɛ de bɛ jamana kɔnɔdenw fisa ni ɲɔgɔn ye i tɛ se k'an fisa ni ɲɔgɔn fɛ k'an ka dɔn da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ça c'est pas vrai o tɛ se ka kɛ donc pour dire que n ye nin bague minnu fɔ ninnu bɛɛ bɛ taa n'o ye mais n'i nana giri kɔnɔna lajɛ anw ka agent minnu bɛ taa ni bague ye olu b'a daminɛ indice 394 point d'indice parce que analyse b'o de nɔfɛ mais n'i taara minnu bɛ dɔn école de sous-officier de l'armée la olu ka indice b'a daminɛ 355 disons 555 avec le même bac avec la même durée de formation mais olu ni ɲɔgɔn cɛ il y a 161 points d'écart d'indice mais maintenant pour que e ka kun homologue la min taara ESO la doit il te faut 12 ans de service au même moment lui évolue dans une même loi si réellement que la loi a son sens. La loi c'est l'équité. L'application de la loi ça a des principes. Ces caractères-là, il y a les caractères généraux, il y a les caractères impersonnels. Donc ça veut dire que les lois s'appliquent à tout le monde, tu dois savoir s'appliquer. Elle est venue pour corriger. Mais au Ténunkono, c'est une loi discriminatoire. Pour nous survivants des prisons, on m'a dit. Donc, on a au wulikajɔ kɛ k'a yira k'a fɔ ordonnance in kɔnɔna la décret d'application min b'an frappé n k'u ka se k'a kan a ma ɲa an ye projet kɛ k'a ta projet sera fa niveau la donc u nana ka na bon jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ CEDEAO y'a kɛ tan IMO y'a dɔn tan donc maintenant CEDEAO y'a dɔn tan IMO y'a bɔn tan surveillant de y'a dɔn tan ou surveillant de y'a bɔ tan CEDEAO y'a dɔn tan ça doit l'effet ne doit pas frapper simplement les surveillants de prison ça doit frapper l'État du Mali mais au même moment aw bɛ ka anw jɛ min na k'a fɔ CEDEAO ka taa au même moment dɔw bɛ k'o ta k'i nager o la dans un même état donc an kɔni non n'u bɛ min kalama jamana ko la an fana b'a dɔn ni min ɲɛ b'o ka bɔ an fana ɲɛ b'o ka girin an bɛɛ ɲɛ bɛ fɛn kelen donc pour dire que an y'o grève kɔni observer an nana baarabila filanan boloda o préavis de grève déposera nin kalo in tile 29 donc a mise en œuvre ye janvier kalo tile 16 a séquence fɔlɔ bɛ daminɛ o la tile 5 ka taa bila janvier kalo tile 20 na jano cɛ ɲɛ bɛ sɔrɔ a la o da ka d'u la deuxième séquence tɛ y'a la deuxième séquence o fana bɛ daminɛ janvier kalo tile 23 ka ban a tile 27 tile 10 baarabila n'o fana ma ɲɛ mesure wɛrɛw bɛ yen mesure forte wɛrɛw b'an bolo an bɛna minnu tɛ donc grève in kɔnɔna la bon nin kɔni ye a délai ye maintenant an ka grève bɛ dérouler cogo min na parce que mɔgɔ caman bɛ question poser an kunna o la k'a fɔ bon n'aw bɛ taa grève la a bɛ kɛ cogo dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko non k'an ko k'an bɛ kasobonw dayɛlɛ ka bila dɔw b'a fɔ ko bon bon il faut que les gens comprennent il y a la loi 47/87 relative à l'exercice des grèves dans les services publics mais anw ye corps spécifique ye o loi b'a yira k'a fɔ ko n'i bɛ taa grève la tu évacues le lieu c'est-à-dire n'i bɛ taa grève la e bɛ baara yɔrɔ bila ni min ka taa grève la i tɛ se ka tɔɲɔ ka baara kɔnɔna la parce que la grève est libre individuelle et personnelle n'a ka di ɲɛ n bɛ taa
parce que min bɛ ka défendre m'a dɔn n ka intérêt b'a la n bɛ taa ni n b'a dɔn n ka intérêt t'a la n bɛ n ka baara kɛ ça ne s'impose pas o loi b'o fɔ mais anw ka particularité ye jumɛn ye n'anw bɛ taa grève la au lieu que mɔgɔw ka taa so an ni minnu bɛ repos la bɛɛ de bɛ na baarayɔrɔ la awɔ bɛɛ bɛ na baarayɔrɔ la pour que ka dispositif de sécurité à renforcer parce que kasobon ye zone sensible ye mɔgɔ minnu sariya bɛ ɲɔgɔn na olu caman de b'anw bolo donc anw tɛ se k'olu labila o la caman b'a fɔ ko an kɔni an bɛ grève la k'an bɛ dayɛlɛ n'an ye dayɛlɛ mais ni grève banna an bɛ taa baara kɛ min c'est la question, ça dit souvent il faut qu'on s'autocritique, qu'on se pose des questions et puis avoir des éléments de réponse nous-mêmes. Mais quelqu'un qui ne se pose pas de questions, mais surtout il pose des questions, lui-même il n'a même pas de proposition de solution à sa question, là c'est compliqué. Donc pour dire que on a des dispositifs de sécurité à renforcer. Mais moins de répression au devant boulot. Parce que non on grève là, il va y Mali fantan nani mokote donc kasola. Oh visiter. Non, visiter, an ni juge yi mina ka mandat de ka tout en fait. Anga grève konna la. C'est pour dire que c'est pour odangi mango sariya be damina kasobon kono be ban kasobon kono. O ba ira ka foni mo mi minena ka auto grève la. Oui. O be blami. Minu ya mina blaro bulu bulu baunte. Do pour te dire odangi mango lakana be damina kasobon kono be ban kasobon kono. Sariya be damina kasobon kono be ban kasobon kono. Na est-ce que au ka grève inte uludo yaranje. Bon de toutes les façons à tout arranger. An bɛ ɲɔgɔn dɔn fɛn fara ma bɛ ɲɔgɔn kiyɔrɔ dɔn donc pour dire que n'anw bɛ grève la a consigne fɔlɔ ye min ye la non exécution des mandats de justice c'est pour dire k'an ka grève période kɔnɔna la ni mɔgɔ mɔgɔ minɛna i tɛ datugu kasobon na donc i b'a ye o kɔnɔna la commissariat bɛ saturé brigade bɛ saturé tribunaux la baara tɛ kɛ an ni baara bɛ kɛ aw bɛ taa ne bɛ mandat ta ka mɔgɔ datugu ne ka mandat tɛ se ka appliquer nafa jumɛn b'a la an ka grève kɔnɔna fana la i b'a ye jugement tɛ kɛ Mali fan si jugement tɛ kɛ audience tɛ tenue parce que ni audience bɛ tenue u bɛ ordre d'extradition bila kana d'anw ma kan ka taa ni kasodenw ka juger an to ordre d'extradition minute to ko ka exécuter an ka grève kɔnɔna la i b'a ye o b'a fɔ la non exécution des ordres de mise en liberté mɔgɔ tɛ bila anw fɛ an ni juge statuer ka dossier kan k'a fɔ i ka kan ka bila o tɛ exécuter anw fɛ an ka grève kɔnɔna la mais an ka grève kɔnɔna fana encore i b'a ye an b'a fɔ ma ko la vigilance sociale et familiale minnu n'u bɛ taa u parents bɛ yen u bɛ taa b'o ye an ka grève kɔnɔna la da bɛɛ bɛ tugu mɔgɔ si tɛ don donc pour dire que minnu somɔgɔw bɛ yen u n'u tɛ ɲɔgɔn ye donc o ɲɔgɔnna caman mesure de bɛ yen an t'a bɛɛ appliquer mais an b'a appliquer progressivement parce que juru tɛ ca ni siɲɛ kelen mais i b'a fɔsɔn dɔɔni dɔɔni a bɛ sama min kan na a b'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ ka cɛrɛ donc pour dire que ɲɔgɔnna mesure de bɛ yen bon maintenant nin bɛɛ bɛ kɛ secteur min na an ka grève effet a b'an baara kɛ finitogola tɔw an balima polisilakaw a bɛ degun se u ma an balima gendarmew a bɛ degun se u ma minnu bɛ baara kɛ tribunal la même chose parce que o kɔni aw bɛ taa yen ten aw tɛ se ka to so parce que aw bɛ décision fɛn o fɛn ta parce que o décision de justice si tɛ appliquer Mali kɔnɔna la tant qu'anw bɛ grève la. parce que an b'a ye polisisow la garde à vue ye 3 jours ye ni 3 jours tɛmɛna aw dun ka grève ka ca ni. n bɛna n da dɔw la o ye jamana yɛrɛ kelen dɔ ka fɛn dɔ sigi sen kan min bɛ sariya sɔsɔ parce que u m'an bila an ka hakɛ la n'anw y'an ka hakɛ ɲini sariya kɔnɔna la donc o bɛ jamana permettre o fana bɛna kɛ jamana bɛ sariya sɔsɔ parce que garde à vue ye 72 heures de ye 72 heures. A bɛ se ka prolonger de 24 heures si toutefois le procureur décide pour continuer à mettre la lumière sur la question a b'a fɔ unité d'enquête ye a ye tile kelen fara a kan maintenant n'o tile kelen farala kan n'a bɔra la dɔrɔn o to ye détention arbitraire ye donc an dun ka baara ye tile tan baara ye bila ye donc pour dire que o temps kɔnɔna la jamana yɛrɛ de ye o baarakɛlaw bila ka sariya sɔsɔ jamana min na jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ bɛ baarakɛlaw bila ka sariya sɔsɔ kosɛbɛ bɛ sariya la bilen donc pour dire que o kɛlɛ kɔni wulen don tile tan baarabila in a bɛ daminɛ janvier kalo tile 16 ka taa ban a tile 27 n'an ka laɲini ninnu ma sabati donc o laɲini ninnu bɛ taa grille rectification o y'an ka point fɔlɔ ye point filanan parce que an ka problème ye fila ye non seulement an ni corps tɔw ni ɲɔgɔn cɛ discrimination bɛ yen mais an yɛrɛ ka corps kɔnɔna la u nana senw yɛlɛ ɲɔgɔn kan an u yɛrɛ k'a yira k'o kɛra cogo di n k'a kɛra cogo di aw de y'a kɛ anw m'a kɛ o n'i y'a jateminɛ anw fɛ agents de ye dugumamɔgɔ ye contrôleur o sanfɛmɔgɔ ye inspecteur u fana b'o fana sanfɛ mais transposition na u nana agents na yɛlɛ contrôleur kan donc agents olu ka indice nana tɛmɛ contrôleur ta alors que agents ka chef hiérarchique de contrôleur ye contrôleur fana ka chef hiérarchique de inspecteur ye olu fana nana yɛlɛ olu kan donc u ye senw ɲagami a kɔnɔna la donc an maintenant an ka erreur fila bɛɛ bɔ ɲɔgɔn na a point sabanan ye min ye u yɛrɛ kun ye engagement ta ni ɲɔgɔn cɛ depuis 2021 k'a yira k'a fɔ ko heure supplémentaire Mali sariya b'o fɔ ko n'i ye heure normale kɛ baara la ni o tɛmɛna i mana baara o baara ko kɔnɔna la o ye heure supplémentaire o kan ka sara ye mais depuis an ka corps ka créé en 97 fo bi heure supplémentaire t'anw ka baara la aw sɔn an bɛ baara kɛ 24 heures sur 24
et de nakata kaso wana ki fora moko ko be pose là. Non non non. Nous travaillons 24 heures sur 24. C'est pour dire qu'à partir des heures normales, conformément à la loi, toutes les autres heures là doivent être payées. Donc au coup d'amener en 2022, le 1er janvier 2022, billet janvier 2022 que là-bas, arsi nous m'a mesuré là. Donc pour dire que au fana nana donc pour plan non, au ko fana basira fait. Donc quel est une plat de 9 follow yani point ora ka faraka. Parce que plus ou ma régler plus anga point to fin de no la mba be faraka. Voilà. Ala ka jisuma ka fure. Régime kan signaler ko wakati sira. Abe ni kana vitri kari abe ka kongo dora abe ka kongo jamuga mbe ka se akunche marama ne balmake kabianye kuma damne fuka se sisama yala kuma be ni damase mani be fe ka ofwa chamare be mais amla ramasser d'accord y a pas d'abord il faut ka encore que faut connaître ka faut que malik kunofoni barakela ni alaje baga belaje malik kuno malik ko manake je fonfa ka bo kuma doro ka foko ne chance soro ka watini kunurun ke ka karafika livre vert kala tome 1 tome 2 mawo ka livre rouge ne doni kalam ola ne fen dore fam jamana marala faso maraba fana kan mi famuya ti dore jamana be jo se kelendro ne kan o dala dumuni ni ni yami ba foko la monte en puissance parce que fintila 4 dore jolona 5 ans ka ke che fari ni kono falente tsega muchi ni ya me ko kala ni kono falente tsega miri ok ni je secteur fin feta balo de ba abdama ni balo de folo libi kada fi libi joni balo de chino e barake ni balo de ameriko e barake ni balo ameriki kaba mi me sene san kelen kono mali ba dun san bibilon bla draga chlorofana surafana antese kaba kaba donc pour dire aux dirigeants du Mali aux autorités de la transition malienne ko jamana be sega san bidru ke guerre la mais jamana shit sega kalo kelenge kongona ni yaye chama che fanga damne mawuk muku basgi mawuk te ka kuma mais bi aujourd'hui min kani dabare ibafo transition ma mawti ka kuma mati fanini mati baneni qui se pose la question parce que les gens ont faim domana foko la crise elle est mondiale engrais ko wulile engrais ko gela wulile Beneta 300 000 tonnes de phosphate ko sangata Bénin engrais là pétrole ko wulile Abidjan milliards chamare de essence la kablay Sénégal la même chose. Oh gouverner c'est prévoir jamana mara ye ka nyesgi leke to ka fo nyama yi Congo be Mali deuna la même monte en puissance c'est bien mais le peuple a faim ou quoi dumuni ka di Mali doma ou ka freke dumuni ko ina économique ka do assez flaquant non marqué la kan ke shi kurita vraiment akilla jamana mara ba ko lobila ni wakati na wa Laura oui effectivement ne ma fendo foye ka gravugula mais yakli be mina soko ke bon c'est pour simplement dire aux Maliens qu'a faut que si on veut gagner mina on a rien contre la transition parce que ni yakli to yerla ni wati ngona ni be actif on fait nous ma faut be transition contre la on va ko franci ci donc on y Mali de onde parce que Malien be les gens ne font pas la différence donc on wolola yan on be Mali en te faut défendre Malité donc il y a plutôt un ambi faux des baraga ñoko bela fo ka balma ke ras fo mba ka page sui mba ya be fentama fo fementa yere kun ka me jamana marala konona la o fona que il faut informer pour éveiller le peuple kamali fintigala ga bela jelen fo fintigala ga be bakelen fa kelen ambe fengo fen fo analyse comparative là ce n'est pas pour indexer un corps ou pour créer des problèmes entre le corps mais c'est pour dire ce qui est vrai donc ambe bela jelen fo ka jamana nyamko fona fo ku ka jamana kono dengu la me ni be nyamko ala ni e mangan chale ko fe Fendobe oui ko fle manga yi kofe Fendobe ko manga minnu be ku kala me na manga dobe ni ma la me manga metanie ala kana ala no chedina ala ka jamana lafiya ala ka hakil manga ngala dina ante ala delo la jamana yalsa ambi ala dila basigidi la
jamana ye ala k'a taa ɲɛ n bɛ foli belebele kɛ ka ɲɛsin aw ma fila ma aw bɔra aw ka so ka na an ka bi jɛmukan k'a diya n bolo o foli belebeleba n b'o ta ni ka lase aw ma aw ni ce aw ni baraji ka tila ka foli ta ni ka lase maa minnu bɛ k'an lajɛ nin wagati in na YouTube kan fo ka taga se Facebook page ale kan an bɛ aw fana fo danti foli min na an b'an profiter nin fɛ ka sanbɛ sanbɛ foli ni ka o kɛ an ka fidèle abonné ye vraiment danti an ka abonné ninnu na an bɛ aw fo ala k'an ka san hɛrɛw ala k'ulu caya 2023 tɛ de 2023 min bɛ nali ala k'a k'an bɛɛ lajɛlen ka san ye ala k'an haminakow bɛɛ lajɛlen nɔgɔya jamana in yarabi alisa ala ka jɔsen kelen k'a la jamana in ala k'a ta fanga di jamana marabagaw olu ma anw minnu fana ye jamanadenw ye ala ka jamana in ala k'a kanu don an dusukun na jamana in ala k'a taaɲɛ di an kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma ka RG mɔgɔw ni ka olu fo kosɛbɛ kosɛbɛ dante foli min na damsi n'a ka jama ko bɛɛ lajɛlen ni ce u ka baara kɛ ko ɲuman o la an ɲɛ bɛ nin bazɛn ɲumanba min na ne kana sa Gawusu bazɛn ale de nin bazɛn di ne ma ne ka émission ni ka a kɛ n'a ye a bɛ Bamakɔ suguba o kɔnɔna la a ka numéro de téléphone ye 71 75 20 07 ye ni ala m'an ka jɔnya joona an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ san wɛrɛ inshallah samedi nata in na jɛmukan kura ale kan aw k'an bɛn don n'a nataw la